Dangariwale in kɔni kɛra Duwanza mara la, u ka dugudennin min n'an b'a wele ko Banaye, ale ni Mondoro cɛ. Taamakɛla dɔw kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan ka kɛ sababu ye ka maa 6 bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ la. Maa minnu kɔni tanyana nin dangariwale in na, sifilaka kɔni dɔ b'a la mun si yɛrɛ tɛ san 1 bɔ. Nin waati laban in na, dangariwale tigilamaw kɛn bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta kɔni kɛ u ka kɛlɛ fɛrɛ dɔ ye. Kɛra sababu ye fana ka maa caman bɔnɛ u ni na. Wale in dusuma kasara bonyana kosɛbɛ, wa a kɛn bɛ sababu ye ka maa caman lasiran taamasiraw minɛ. Lakanabaliya, an bɛ taa n'a ye Bankas mara la, Bayi komin na. Sɔmiya baaraw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ, yen mara mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka baara bɛnnen don mɔnikɛ de ma walasa u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ cogo min na. Nka a bɛ waati jan bɔ, dangarawale tigilamaw kɛn bɛ ka maaw bali ne ka ba in matarafa. Alamisa tɛmɛnen wula fɛ, dangarawale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka taa cɛ dɔ sɔrɔ a bɛ ka ba mɔ walasa a bɛ se ka dayirimɛ ɲini cogo min na. U kɔni y'a minɛ ne k'a tɛgɛ 2 bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ a la. A kɛra sababu ye maa caman kɔni sirannen don nin waati in na ne ka taa ba mɔ. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye, bawo nin dangarawale sugu kɛra k'a ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw ma dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na. Tijani Wedarawogo, VOA Banbara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.